Allah. Karamɔgɔ a ni sɔgɔma nse baasi foyi tɛ yen nse. Ne wulila ka sɔrɔ Ayisa tɛ yen nɔ. Awɔ Ayisa taara sugu la. Sugu la. Awɔ. Ayisa sera bana la ala ɲɛ ma tugun. Ne yɛrɛ y'a dɔn Ayisa kɛcogoya la ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la k'a ka wari da n bɛ taa sugu la n bɛ tobili kɛ ko ayi k'a bɛ se k'a kɛ. K'a sɔrɔ an tatɔ ne yɛrɛ k'o fɔ a ɲɛna n ko n'a wulila a k'a fɔ e ɲɛna ko i ka taa sugu la k'a tɛna se ka taa. Karamɔgɔ ne tun ma fɛn dɔ faamuya mais sisan ne dalen ne y'an yɛrɛ ladi dɛ ne ni Ayisa bɛ kɛlɛkɛlɛba mun na ne yɛrɛ b'a dɔn k'o laban ta tɛ et puis fɛnɛ a bɛ jouer e gɛrɛsɛgɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne kan changera ne tɛna mankan foyi kɛ du kɔnɔ tuguni nka i ka da la k'a fɔ ko défaut ba de bɛ Ayisa la ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la nasɔngɔ di yan n bɛ tobili kɛ Ayisa ko ayi k'ale yɛrɛ bɛ se k'a ka tobili kɛ n k'a ma n ko e fari bɛ cogoya min na i tɛ se ka tobili kɛ n ko n bɛ nasɔngɔ min na diyagoya la jama bɛ ɲini ka jɔ an na yɔrɔ o kɔni o ye maloya la ko ye. O cɛ man ɲi. Ne yɛrɛ ye fɛn bɛɛ fɔ ale ɲɛna surɔ a dɛsɛra yɛrɛ de Ayisa ɲɛ ma tugu surɔ fo ka dugu jɛ ne k'a ma ko n'a wulila dɔrɔn a ka na e fɛ yen nɔ a ka nasɔngɔ di i ma i ka se ka taa n'a san ka cogoya hali n'a b'a débrouiller ka tobili kɛ. Wa ne y'a fɛn bɛɛ kɛ Ayisa da la Ayisa ko ayi k'ale yɛrɛ bɛ se ka tobili kɛ ko ne k'a kɛ yen nɔ. Baasi tɛ n'a k'a bɛ se ka kɛ problème t'a la ne bɛ taa baarayɔrɔ la. N y'a faamuya ka segin ni ɲuman ye Ala ka sira diya. N'a fɔra e ɲɛna ko ne bɛ nasɔngɔ minɛ Ayisa bolo k'u ka tobili kɛ i bɛ da la ka n'i sigi n kan kan k'an cɛ minɛ na ko ka nasɔngɔ a bɛ sa farigan fɛ ne tɛ nasɔngɔ minɛ Ayisa dalen bɛ sa so kɔnɔ yan nɔ n'i y'a nasɔngɔ minɛ i ka ku bɔ na k'a sama fo an ka dugu la. An sɔn. Ma n sɔn a bɛ cogo di. A dun kɛra cogo di. Ne wulila ka sɔrɔ e taara sugu la. Awɔ ne kun taara sugu la. Mais kunun e dɛsɛra ka sunɔgɔ bana bolo ne m'a f'i ɲɛna ko ni wulila ka nasɔngɔ di Kamu ma ka taa fɛn san. Ne kun bɛ se ka taga san. Ayi e bɛ se ka taa san tɛ o hali ne bɛ se ka taa san e yɛrɛ b'a dɔn i fari man di ne taara bi sugu kɔnɔ sa o tɛ problème wɛrɛ ye. O ye tiɲɛ. Kamu yɛrɛ da ko ne ma k'ale y'a fɔ e ɲɛna k'i ka nasɔngɔ d'a ma a bɛ tɛmɛ o kan. Ayi Kamu m'o fɔ ne ɲɛna dɛ. Ayisa i tɛ sabali. Wallahi papa Kamu m'o fɔ ne ɲɛna. Kamu y'a f'i ɲɛna. Kamu da ko ne ma sa k'ale yɛrɛ k'i k'a d'a ma k'i ma sɔn i ma sɔn de sinon a y'a f'i ye. Wallahi Kamu m'o fɔ ne ɲɛna n'a y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ ban k'a d'a ma mun na e kɔni bɛ Kamu dɔn Kamu ka ko ka gɛlɛn. Sura y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka nasɔngɔ d'a ma ni ne kun y'a d'a ma a kun bɛna min fɔ ne ma ne yɛrɛ b'o dɔn o de la ne taara n ka na san mais k'a fɔ k'a y'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka nasɔngɔ di a ma a m'o fɔ ne ɲɛna dɛ. Ok a kaɲi don n taa baarayɔrɔ la. Ala ka sira diya. Amina yarabi ami. N tɛ Ayisa yɛrɛ kɛ nin faamuya dɛ. Tiɲɛ na Kamu tɛ ko ɲɛnama kɛ mais dɔɔnin bɛ Ayisa fana la. I k'i ka fɛn d'a ma a ka se ka taa na san i nɔ la fana i m'a dɔn o de don n'i y'a d'a ma a bɛ tan a bɛ tan. Kamu i ni sɔgɔma. Nse bigo ya dugu jɛ Mariam sisan ne fo wagati ye fɛ yan. Kamu bɛ normal la n de kan ka taa ne fo. I lahɔrɔma jumɛn kama. Lahɔrɔma bɛɛ kama. E cɛ de tɛ ne ye yan. Muso tafetigi ko ne cɛ o ye ni ne cɛ kun kɛra e wallahi sisan kun b'a sɔrɔ ne sigilen tɛ yan. I dun tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Kamu i kɛ sabali ten. I tɛ taa i ka. Ayisa. An sigi Mariam. Kamu an sɔgɔma. A sigi yan fɛ n taa changer na. Kɛ yɛlɛ ni sangama ni kɔni bɛ ka yɛlɛ ne na kuma bɛɛ. Kamu. Kana fɔ ko jɛnɛbɛ dɛ n'a figi musokɔrɔ lajɛ Ayisa nana dɔrɔn f'a sen bɛ fereke ka to k'o ka minɛ minɛ ne b'a dɔn ko Ayisa ka di ye ka tɛmɛ ne kan. Kamu mais nin fɛnɛ mun kojugu ye Ayisa ka minɛ dɔrɔn ka taga bila a ka na fɛn gabugu kɔnɔna na o fɛnɛ ye kojugu ye. Ne ko i bɛ se ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Kamu i tɛ sabali ten dɔɔni. I bɛ taa. Ka jisuma k'i koli ji la. Ne ko e bɛ mun de kɔ ne da la.
i bɛ se ka taa kana don ka so kɔnɔ taa Aisha fɛ k'i ka tɛmɛ ka taa Aisha fɛ mɔgɔ mulubali foyi m'e kɛ ta walahi mulubaliya n'a figiya kɔ a lajɛ bɛn u kɔrɔkɛw mana muso 2 furu dɔrɔn u b'u jɛngɛ de u bɛ kɛ fitinin fɛ ka tɛmɛ kɔrɔbalen kan Aisha dun nana ne ni i kɔrɔkɛ de sɔrɔ ɲɔgɔn bolo dɛ mɔgɔ mulubali siri tigɛlen mais n tɛ foyi fɔ Aisha ɲɛna a tɛ k'a kɛ fini pila kelen don ye f'a bɛ ne ɲagari kɔrɔ bɔ k'a tɛmɛ démarche la ne ɲɛkɔrɔ mais n tɛ foyi f'i ɲɛna n'i ye ni karamɔgɔ kunkari ɲɔgɔn na kɛ walahi ne ni Ala cɛ i bɛ taa ka bɔ du in kɔnɔ i ta bɛ k'a la k'i nana furu de nana i ma sigi fɔlɔ dɛ wallahi i ma sigi fɔlɔ ne kan bɛ ko kɛ walasa k'e Aisha bɔ karamɔgɔ kunna ne kan b'o kɛ n kun ma wuli fɔlɔ dɛ ni Ala sɔnna ma n bɛna wuli k'an jɔ n sen 2 kan n terimuso a somakɛ mun fɔ ɲɛna n bɛ taa somakɛ in fɛ yen nɔ n bɛ taa Bafin fɛ yen ni n taara Bafin fɛ yen Bafin mana fɛn mun kɛ ka di yan nɔ n bɛna mun kɛ la n b'a dɔn n terimuso Mariam ale fɛnɛ kun cɛ kun bɛ tan tɔ de o fɛnɛ kun ya muso ncinin ta ka fara o kan ko ale t'i sigi a sigiyɔrɔ la o ma taa tilegan den ne fɛ yan wa mɔgɔ bɛ ta to yen wala ale t'a fɔ mɔgɔ ye ko n taara ni Ala sɔnna ma e bɛ taa ale t'a fɔ mɔgɔ ye ko n taara ni y'a ye i b'a fɔ ko n taara kɛ a sumalen de don i kɔ su dugu tilemafɛn gɛn ye fɛ i b'i ka minɛn ta ka taa Dajanyo sinamuso dajan tige ne cheka baraye nyinjanyo sinamuso nyinjan tige ne cheka baraye mingo beke sinamuso mingo beke okungo tabajala nyinjanyo sinamuso nyinjan tige ne cheka baraye dajanyo sinamuso dajan tige ne cheka basi y'a bɔrɔ fara Aisha ne ye tɔgɔ fɔ a e de ye ninja ye n'i y'a faamuya e de ye daja ye n'i y'a faamuya wa Aisha i ka mulobaliya i ka siritigɛliya a kun tɛ bɛ ka bɔ ne kan kan hali sini n bɛ n ka dɔnkili da n ka da la ne ye n ka dɔnkili da ne ye tɔgɔ fɔ a e ma dɔnkili da kuma si fɔ ne nalen n ka gabuguda la n bɛna n ka yɔrɔ furan n ka tobili kɛ ko sinamuso ɲinjan ayi e kɛra mansini ye sa e b'i to sugu la ka ne dɔnkili da kan mɛn depuis dugu jɛra ne bɛ n ka dɔnkili da la wa hali sini ɲinjan sinamuso dajan wa o tɛ kɛ ne cɛ ka baara ye n'i y'i kɛ ta ne cɛ ka baara ye walahi fo n'i y'a kulisi 4 don sinon e m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ Aisha i m'a daminɛ fɔlɔ wa o woro tan kelen dɛ o woro tan kelen b'i labɔ kara bɛ tila ka taa o woro tan kelen segin aw ka so ko Aisha n jɛn'i kɔ n'o ma kɛ i ka kɔngɔ wallahi ne fɛnɛ bɛ y'a fɔ pigi ni pelu basi y'a bɔrɔ fara i don o don i bɛ n kan ti kuma i fɛ e bɛ y'a fɔ pigi ni pelu ne b'a dɔn kɔrɔbiya e tɛna ne ta ka bɔ nin du in kɔnɔ sotaramani kelen na o de bɛ ne ka minɛnw ta ka bɔ nin du in kɔnɔ suta mobili wallahi suta mobili tɛ suta mobili tɛ e da finna e ma koro dun e da finna e ma koro dun i ma fɛn fɔ fɔlɔ yɛrɛ e ma fɛn fɔ fɔlɔ mɔgɔ mulobali siri tigɛlen ɲɛ bilenni e man kɛnɛ e bɛ jabe da la nin ye banabagatɔ jogo ye bɔ i ka kuma kɛ bɔ i ka kuma da mana kɛ kelen ni Ala sɔnna ma tɛgɛ t'an kɛ kelen a lajɛ bɛn i kana fara n kunna dɛ k'i fara ne kunna Aisha i kana se ma dɛ i tulo bɛ na a lajɛ bɛn mɔgɔ mulobali siri tigɛlen ɲɛgɛbɛ e k'a lajɛ u bɛna muso sɔrɔ o cɛw kunna dɔrɔn k'u pan k'u coriki ko olu de ye baara ye i m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ne tora karamɔgɔ kunna wallahi i ka n ku sama n'i tora karamɔgɔ kunna i ka n ku sama sakɔrɔ den wolobali a ma fɔ k'i tɛ den sɔrɔ n'i den bɛ kɛ naji i cɛla la kɛ i faso la kɛ wallahi ne y'a den sɔrɔ i b'a fɔ ko ne tɛ den tɛ e y'a kɔnɔ joli cɛ a fɛ yen a lajɛ e ma fɛn kɛ Ala la a lajɛ nantankolo siri tigɛlen ni e kun bɛ kɛ muso ye e kun ka kuma
Cɛ cɛ ne ko est-ce que n ka cɛ waati dɔ ma se an yɛrɛ fana ka taa kira an yɛrɛ cɛ terikɛ e b'a dɔn nin ko in filɛ chef bɛ ka plan kɛ cogo min na a ma ɲi quoi feere bɛ kɛ k'an tɛ ka diɲɛ sɔrɔ quoi est-ce que ne tun bɛ fɛ ka kuma ne fɛ yen mais ne bɔra plan bɛ chef de bolo quoi n'an dun y'a kɛ cogo cogo la a bɛ sɔn k'an nɔ bɔ dɛ ouais mais i b'a dɔn bɛɛ chef ka ko de quoi n'a tɛ chef bɛ se ka bina bila cogo min na a bɛ se k'an diriger cogo di comment ça ne m'o fɔ n ko muso tɛ se k'an diriger walayi bi la en plus all time a t'i ye game kɔnɔna na mais ni moto si fitinin minɛna hali tɛ se ka foyi ta lusi la quoi o de ye erreur fana ye quoi i mana hali fɛn fitinin ta n'a bɔra a kalama dɔrɔn a bɛ taa fɔ chef ɲɛna chef dun dɔ de bɛ ka tile an bɛɛ gérer yan mais i b'a dɔn terikɛ min fɛ yen bɛɛ taara kɔni to game kɔnɔ est-ce que an fana t'a bila mais n'a bila an fana t'a mun kɛ fana cɛ yɛrɛ wala sinon fana dayirimɛ yɛrɛ bɛ na cɛ tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ ka sɔrɔ n ka cɛ ma ne bɛ décourager fa bi cɛ ni to an bɛ ta la tɛmɛ a to ka se a ma dɔrɔn l'exé jugu tɛ yan to tan mais ne ɲinɛ bɛ ni vie in na yan ma ɲɛnɔ ko in to yen koyi n'an b'an ka tali la ɲɛnɔ ko in to yen wala n'i y'i ta kɛ ɲɛnɔ ko an caman ta min an b'o dɔn koyi vie père ninnu tɛ yan to tan i labɛn dɔrɔn ya cɛ ma sa cɛkɔrɔba an cɛ wa chérie hakɛ to dɛ cɛkɔrɔba au fait an bɛ ka musokɔrɔba dɔ de ka yɔrɔ ɲini wa musokɔrɔba u b'a wele ko ba kɔrɔkɛ ba kɔrɔkɛ Ai. Utara nga sage. Nya to alama. Ala. Ne duk mun ga ta bara yaro la. Jota ne da sufifi. Mɔgɔ si tɛ yan. I taara bila? Awɔ, n taara bila. Ok. A dan ka foro tɛ. Kara ma mankan ci? Ma mankan ci. Parce que ale ka fɛn kun b'a fɛ ka mɛn o. A ko b'a fɛ ka mɛn. Kara. Sisan t'e sɔrɔ baarayɔrɔ la de. a jɛlen i tɛ ɲin'a ma i ka sigi la ma ja n ka sigi I sigi. Mun ye sɔrɔ? Sufi, sɔgɔmada na ne wele n taatɔ baarayɔrɔ la. Sɔgɔmada joona a ka kurubani yɔrɔ la. Denmisɛnnin dɔ de binna kan o ye n ka minɛn bɛɛ minɛ. Kurubani? Maa bɛ taa bɔ kurubani yɔrɔ la yan. Mais o de ka surun ne ka baarakɛyɔrɔ la. Ayi, hali n'o ka surun taa munumunu yɛrɛ ni lakanani kama. Bɛɛ b'a dɔn maa si tɛ tɛmɛ kuruba yɔrɔ la. Kuruba ye bandiw tɛmɛ yɔrɔ de ye. Bandiw sigiyɔrɔ yɛrɛ de o jabala yɛrɛ de ye. Mais Sufi ne ko n bolo n ko nin dabila la o. Ka dabila a fɔ a ɲɔ ɲɛna. I b'a dɔn k'u taara n ka minɛn bɛɛ ne ka dossier bɛɛ b'a kɔnɔ. Ne m'a fɛ ɲɛna ko ne kan ka baarako dɔ ɲɛnabɔ ni ne kun bɔra baarayɔrɔ ne bɛna taa n ka dépôt kɛ yen nɔ n ka dossier original bɛɛ b'a kɔnɔ walayi. Diplôme yɛrɛ. Téléphone b'a kɔnɔ. Hali n ka portefeuille ni n ka carte d'identité ni fɛngɛ carte bancaire o bɛɛ. A filɛ i jɔ. A filɛ cɛ yɛrɛ filɛ ka ne wele sisan. Sufi. Allo patron. A yɛrɛ bɛ na sisan n b'a ɲɛf'i ye min na. Min na sa min na a ye téléphone tigɛ min na. Voilà n nakun fanba yɛrɛ o de ye. N'i deli i ka taa i ka se ka kuma fɔ cɛ ɲɛna a bɛ min faamuya. Cɛ de ye kuma caman fɔ ne taara ne yɛrɛ bɛna taa mun fɔ k'a bɛ se k'a faamu quoi. Sufi bi n'u tɛ se ka taa baarayɔrɔ la i bɛ n bugɔ n kan na n kan bɛ funu i bɛ taa la. N bɛ taa ka na e ka ne kɔnɔ yan han.
mi taa kana mi taa ɲɛfɔ yan o i bɛ taa so wa ɔ taa so ne yɛrɛ bɛ boli ka ɲɛfɔ cɛ ɲɛna sinon ayi a b'a faamu sini bɛɛ bɛ taa baara daminɛ sinon a bɛ kɛ mɔla yɛrɛ de i y'a mɛn n y'a faamu Sumani n bɛna ci la kana i y'a faamu i débrouiller ka taa so i y'a mɛn e k'i débrouiller ka taa so est-ce que n'a fɔra ko ne yɛrɛ nana retard la n nana sɔrɔ mɔgɔ si fɛnɛ tɛ yan o tuma an bɛ nin ko kɛ cogo di cɛ bɛna n sɔrɔ a ye ne ko sugu ye kan patron an cɛ wallahi ha ayi non kana fɔ ko walahi sisan o don na ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ye n'a fɔra ne yɛrɛ jɛ ta e bonya kama ne sigilen don k'o kɔnɔ parce que baara ka ca an kan ka baara dɔw daminɛ ou tiɲɛ yɛrɛ la e k'a kɛ to yɛrɛ de i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tiɲɛ dɛ ne yɛrɛ de y'i deli nka ne i ka yafa ma nin kelen na wallahi nin tɛ anw na a tuma mun de kɛra kasara de y'an sɔrɔ sa ko kasara wa awɔ kasara sugu jumɛn ye n terikɛ bɔtɔrɔ filɛ n fɛ yen sisan awɔ ko bandu de binna a kan a tora o ko ɲɛɲini na n'a sɔrɔ a bɛ se k'a ka saki sɔrɔ bolo cogo min na dɛ bandu taara k'ale to tile gana ale la a yɛrɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na ko bandu fɛnɛ wa kari m'a jogi kɔni bon o kɔni ma sɔrɔ ka alhamdulilayi a fari ma jogi nka a ko ɲini ka jouer a kan dɔɔni dɛ ale ka papier sɛbɛlama bɛɛ de bɛ saki in kɔnɔ ne m'a f'i ye n k'a bɛ ka baara kura dɔw ɲɛɲini yan non a kɛla mago sa ye non a ko kɛla mago sa ye komi i yɛrɛ ko ten ka ban an bɛ dugawu de kɛ ni fɛn m'a yɛrɛ ni sɔrɔ o ye ala ta n'u ye papier ninnu a bɛ se ka kɛ a bɛ papier sɔrɔ i b'a kɛ to an ye koyi nka a ka d'an ye sini kɔni n'a bɛ se ka na i k'a daminɛ i k'a kɛ to an yɛrɛ de n t'a fɛ i ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini dɛ komi i ko ten papier ko in kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka papier in don a garijɛgɛ la amina nka min bi d'aw ma dɛ ni bi kɔni y'a jɛ dɔrɔn sini ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ayi ne yɛrɛ de y'i deli wallahi sini a bɛ sini sɔrɔ hali n'a ma sini sɔrɔ ne bɛ n kale ne bɛna baara kɛ a nɔ komi ko ten n ka danaya kɔni b'i kan dɛ n dalen d'u la yɛrɛ kan jigi tugu i kan mankutu ala ni kira problème foyi t'a la vraiment a diyara n ye inshallah donc an b'a kɛ ten quoi awɔ k'an bɛn o la i b'a kɛ to awɔ problème foyi t'a la patron hakɛ to dɛ o don na o de tun bɛ chantier la yan fɔ kun ko a bɛ ka baara ɲini an mago bɛ minɛburu dɔ de la quoi Manœuvre. awɔ Non, an t'o baara sugu ninnu bɛɛ bilen business rien. ala ni kira bon sisan denmisɛnninw ne ma se ka foyi de faamu na ni wari dɔɔni m'u kun u b'u ko k'u jɛ kɛ baara ma tant que o ma dun ka ban u tɛ baara yɛrɛ kɛ a lajɛ nin taatɔla lajɛ a lajɛ e ka wari bɛ ban i bɛna n sɔrɔ yan i bɛ nin dun ka nin ban i bɛna e mun ko modèle ye aw b'a ban baara ma k'a kɛ zombie ni drogue ta ni gulɔmi ye carré kɔnɔ ka yala k'u ko k'u jɛ dɔrɔn mɔgɔ lankolon ye. Angle. Kamu nggak tahu semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayat. Sudah ngasih telepon. Wajib le. Agera di. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛna nin ko yɛrɛ ɲɛfɔ cogoya min na. Mun kɛra? I bɛna ne yɛrɛ faga mun kɛra? I b'a dɔn ko sɔgɔmada ne bɔlen yan ko n bɛ taa baarayɔrɔ la. Denmisɛnnin dɔw de ye ne kunbɛn kurubani yɔrɔ la. U ye n bugɔ n kan na ka taa ni n ka saki. K'e bugɔ wa?
u nana ne ma ko olu ka yɔrɔ dɔ ɲini ne ko ne tɛ yɔrɔ dɔ ye ne k'o fɔ ne ɲɛma tigɛra ka sɔrɔ n ka minɛn si tɛ n bolo bilen E t'u dɔn fɛnɛ ne tun denmisɛnnin fila u kun bɛ kare kɔnɔ o don keleyara u taara ni n ka minɛn bɛɛ telefɔni bɛ sayi kɔnɔ papiyew bɛɛ b'a kɔnɔ n tun tɛ tila ka ji dɔ kalaya k'i fa video la dun problème t'a la Sali. Mɔgɔ tɛ yen sisan fɛn ninnu kɛcogo fɔ ɲɛna parce que e ɲinɛna. E ɲinɛna. Awɔ. Sisan a ye furamugu min di. Awɔ a fɔ dɔɔni sa. Ne da yɔrɔ in fɛn kuma dɔ la a tɛ sɔn. A dun ka sɔn nin kelen na dɛ. Walayi. Sisan furamugu in kɛ i b'o kɛ jɛgɛ la k'o yiran k'o d'a ma ani woro bilenman i b'i jilaja i k'o don Ayisa ka da la mɔgɔ ka n'i ye dɛ. Mɔgɔ ne o kɔni tɛ ko gɛlɛn dugu tila su dugu tila min fɛ ou bien sɔgɔmada fɛ kɛ a tɛ ban sunɔgɔ la n b'a kɛ. B'a kɛ ten tɔ. Awɔ. Ani sɛbɛnden k'i ko fɛnɛ don. N y'a mɛn sisan n kɔni bɛna mun f'i ɲɛna sisan yɔrɔ e dabara yan fa in ka fɛ kɛ n nana nin kuma mɛn yɔrɔ la dɛ. An fɛnɛ tɛ mɛn jala de. Ni nin kuma in mɛnna e ni ne an fila bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini ne kɔni b'a dɔn ne ka nin ka furu tɛna sagi e sigilen to i ta la o kuma ka ban yɛlɛ ko tɔ. Ne ta tiɲɛ ne bɛ ne ta tiɲɛ. O kɔni ye diyagoya ka bɛn fɛn ka dɔ ko o lebu fara ko n ka n sigi o kan ne tɛ taa n ka so k'i to i cɛla la dɛ. I jija i ka nin sutura i ka nin kɛ i ko julajoli julajoli bɛ dogo yɔrɔ wa ni dogo tɛ i tulo bɛ na taa joona yanni mɔgɔw ka n'i sɔrɔ ne nɔfɛ yan parce que bɛɛ ye dɔn ne ta ye a lajɛ a sali tɛ bonya yɛrɛ a ka nafigiya in fɛ. Makala n'a donna fɔlɔ n tɛ gɛrɛ dɛ mais a tun kɔni ni ne ma n janto n dabara yan fa in na mais mɔgɔ bɛ taga i bila yɔrɔ la hali ni ne ma kuma e yɛrɛ ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma mɔgɔ jugu bilalen sinamuso in tɛ fosi de k'a la mais a bɛ ka juguya kɛlɛ ko fo ka taga de ala bɛ ŋaniya segin i yɛrɛ ma k'a sɔrɔ ne ma kuma ne a tɛ bɔ ne da kɔnɔ mais e ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma mɔgɔ jugu. A dun keleyara e y'a fɔ ne kɔrɔmuso ya. Ayi ne ma fɛn fɔ a ye fɔlɔ et puis n ka papier bɛɛ de b'a kɔnɔ n ka papier bɛɛ bɛ sagi kɔnɔ mais nin fana ye mun ye mais sa a ka ɲɛnamaya tiɲɛnen don sisan denmisɛnnin fitininw. Don o don ko kura bɛ kɛ ko ka fara kun kan n yɛrɛ ko n dabali bɛ banna n y'a faamu n bɛ taa i kɔrɔmuso fɛ yen n nana sɔrɔ a yɛrɛ ka da tugulen don a bɛ min. Ne yɛrɛ bɛ so kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka ne to so kɔnɔ a bɔra. Ale bɛ bɔ ka taa min a y'a fɔ k'a bɛna bɔ wa. Ayi a m'o fɔ n ye a bɛ se ka kɛ kuma dɔ la a bɛ don ka da tugu a da la a bɛ se ka kɛ a bɛ so kɔnɔ fɛ. N t'a ɲɛfɔ a ye ka mɛn. Kuma fɛ. Fɛnɛ kabako ye waati ko ye. Sigi nin ko in tɔ ye gansan ye. Mais a mana kɛ cogo a ɲɛ bɛ sɔrɔ. Karamɔgɔ. Kanku. E ka da sɔgɔlen e kun taara min. Kulolakaw fɛ yen kɛ olu de tun bɛ mankanba la ko sinaya ne taara o kɛlɛ de fɔ ka ban. Kanku e ma se yɛrɛ kungo kɔrɔ e bɛ taa ko mɔgɔ wɛrɛ kungo ko sinaya. Kanku a bara ta ne ma fi kana ti da don mɔgɔ ka du kungo la kana kun gɛlɛgɛrɛ sa ma yan nɔ. O tɛ sa cɛ musokɔrɔbalen yɛrɛ de nana ne fɛ mun b'i la. Kanku sɔgɔmada na denmisɛnninw de binna an ka taatɔ baara yɔrɔ la. Alahu akubar ko ka denmisɛnninw bin kan wa. Walahi wo taara ni ka saki bɛɛ. I ka papiyew tun b'a kɔnɔ. Papiyew bɛɛ b'a kɔnɔ ne kun kan ka taa bon ne yɛrɛ m'o ɲɛf'i ɲɛna yɛrɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la barisa e ni ne ka ko kun gɛlɛyalen don nin wagatinin na hali ne ka baara tiɲɛna ne ma se k'o f'i ye. Alahu akubar karamɔgɔ ko k'i ka baara tiɲɛ. Kanku e m'a ye mobili tɛ ne bolo wa ne k'i ma ko mobili bɛ garage la mobili bɛ garage la tiɲɛ yɛrɛ la wagatinin kɛra ne ye mobili feere de walasa k'a don an ka du musakaw la. I b'a dɔn karamɔgɔ depuis e ka kow yɛlɛmana ne y'a dɔn fɛn min bɛ yen nɔ karamɔgɔ ne fɛnɛ bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna nka ni ne y'a f'i ɲɛna walahi i b'a fɔ ko sinaya kan don miɲɛtɔ ka kuma tɛ jate misibosoyɔrɔ la dɛ Ayisa filɛ nin ye depuis e ye Ayisa furu don min na karamɔgɔ e bɛ ka jigin min Ayisa ye muso min ye Ayisa tere man ɲi. Kanku i tɛ sabali.
fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kan ite sabali yoro ya daminɛ tuguni yoro Aisha tere bɛna mun ɲini na sa ni ne ka sagi suyana denmisɛnninw ye ne bugɔ ka ne bi Aisha tere de ne ka sagi bɔ k'a di yan karamɔgɔ ne lamɛn i muso fɔlɔ de ne ni e ɲɛna i bɛ ɲɛ ne de n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ ne de karamɔgɔ ne tɛ se ka fɛn jugu ye k'a fɔ ko e b'a la ko ne bɛ e to a la sabula i ya den sɔrɔ cɛ o cɛ fɛ walahi i tɛ fɛ a ka tɔɔrɔ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ n'i ya muso min ye a bɛ yɛlɛ i fɛ dɔrɔn Aisha ten bɛ yɛlɛ i fɛ de e bɛ Aisha yɛrɛ kɛcogoya n'a donn'i fɛ yen dɔrɔn foyi tɛ to i bolo depuis Aisha donna e fɛ yen don min na e bɛ lanɔgɔ la nka a bɛ se ka kɛ i kɔni tɛ da ne ka kuma na nka ne kɔni b'a dɔn kuma in ye tan ye ayi mais i ka nin kuma in fana kɔni ye tiɲɛ mais mun b'a yira ko ye Aisha nɔ ye diɲɛlatigɛ n'a yɛlɛma kuma dɔ dɔrɔn e ka ne lamɛn ne y'a san joli kɛ ɲɔgɔn bolo depuis e y'a ne furu ka ne bɔ so fɔ don min na ni action ɲɔgɔn ye sɔrɔ non ni ma deli ka ne sɔrɔ a balila yɛrɛ la o ne nana ka sɔrɔ fɛn b'e bolo Aisha furulen san kelen ni dɔɔnin e karamɔgɔ jiginna de hali e tun bɛ k'i ka yɔrɔ kura mun jɔ a baara bɛ ka kɛ cogo di ma se ka jɔ ne yɛrɛ tun bɛ nin ka yɔrɔ in feere kana feere dɛ yɔrɔ ye siniɲɛsigi de nka i ka da la k'a fɔ ko i y'a muso min ta k'o de don Aisha ma ɲi dɛ kan ko de bɛna nin ko kɛ cogo di sa i b'a ko kɛ cogo min e yɛrɛ kɔni bɛ nin ko kɛ cogo min i yɛrɛ b'a dɔn hali ni ye Aisha bila bi ka muso wɛrɛ ta wala a tɛ digi ne kan kun na a tɛ digi ne na mais depuis ye Aisha furu i ma ye ne n'a yɛrɛ tɛ ka se ka ɲɛ e fɛ ko ne ka kɛlɛkɛlɛba in ko Aisha ko goya ɲɛ de don wa Aisha goya ɲɛ tɛ ne bɛ fɛn mun na Aisha kɔ dɛ wala o de bɛ ka Aisha goya ne ye mais kan e fana faamuya ma nɔgɔn dɛ e fana ka problème y'o de i ka fɛn bɛɛ de ye kɛlɛ ni e kun sera ka kuma ne fɛ tantɔ a mɛnna ne kun n'a dɔn min bɛ yen nɔ ne ka se ka kuma e fɛ tantɔ a mɛnna ne bɛ kuma in f'i ɲɛna fɛrɛ la mais ni ne ko ko n b'a f'i ɲɛna kuma dɔw f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ kuma wɛrɛ fɔ e yɛrɛ dɛsɛra ka ne faamuya yɛrɛ wa jogo kelen fana bɛ Aisha la Aisha bɛ taa moriso la Aisha bɛ e ko k'e karamɔgɔ tɛ somafɛtaga fɛ Aisha bɛ somafɛtaga kɛ o don na muso jɛman dɔ nana Aisha bila o bɛ ka kuma dɔ fɔ ko n y'a f'i ɲɛna cogo min k'a kɛ ten tɔ ko n'i y'a kɛ ten ko karamɔgɔ bɛ k'i ta ko ni Ala sɔnna ma ko kankun bɛ taa mais ne da ma kuma in fɔ e ɲɛna Allahu akbar ne ma kuma in fɔ e ye kankun ne m'o fɔ ne ɲɛna a mɛnna donc Aisha bɛ sɔn o ma ne ma Aisha jogo bɛ f'i ɲɛna hali Aisha ka téléphone contrôler ka ɲɛ Aisha bɛ kamalen tigɛ bɛɛ kɛ cɛ wɛrɛw bɛ Aisha wele ne bɔra hali o don na kamalen dɔ nana i ka moto jɔ a ka ca ni heure kelen ani Aisha bɛ so kɔnɔ kankun awɔ dɔ i k'i reposer mais jɛgɛ kɛnɛ dɔ yiran ka d'i ma sisan i b'o dun Cali o mole filla ne me don tanto dɛ cɛ mun me to ta niveau la fɛ ma comme me samwe mo be dɔ la wa ma non ta ka bɔ ta ka ne nga cɛ i bila pela ba ma i di la fere ma sɛn cɛ ma sho indicate sa u cɛ ne tigi choix tanto ouais il y a niveau la fɛ ma ne mo to ka ma e bɛ jumɛn ne nɔfɛ cɛ mais o don nga cɛ u ye fere dɔ kɛ ne ma o don ma ki cɛ ka cala turu ne non o tɛ ne ta ye o tɛ ne ka minɛ ouais yɛrɛ de don ouais non ne ka minɛ ɲɔgɔn tɛ ni secteur bɛɛ o ne ka minɛ qualité ɲɛnama de don n ka cɛ a bon fo ba te sa ouais bi ta kana ko ɲɔgɔn dɔrɔn masha cɛ n ka cɛ est ce que sannikɛla n'i tɛ sannikɛ t'a bila cɛ n ka cɛ ouais kana na mɔgɔw ouais sanni fɛnɛ diya ouais i ka nafa sɔrɔ a la n ka cɛ ouais kana na mɔgɔw fɛn yan kelen bila ouais an ka paga b'i bolo i nana ni paga yan cɛ comme i yɛrɛ b'a da don ka ban a bila wari paga bila i ka bila a bila wala ma ye Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série pour la cinéma. Donc à la blog, nous avons un info à la famille. Donc cinéma, allez nous faire ni à la sonne, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour au Jofolo, on va dans l'épisode 1. J'espère que nous allons faire l'instant. Donc, on va faire, nous allons faire
ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro ye téléphone na bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na merci beaucoup ciao ciao